Diko ikado ami se kana kuma so kono adugulende mana do kun temene ikado angun dara min ye Lagine Conakry ma min gera sababu ye kanze kene kan o de 16e président ye no ye Madiba aba kalama ka fa 16e président ale resigile Lagine Conakry du bele badi ana pisinu ni skay ni te mami de ba fama ko he. Alors il y avait la commission mixte, la 9e commission mixte Mali-Guinée. Oui, mounye Mali ani Guinée et kadon ani nya chien konondona ye et kadon mi nye fama ouye ubi nyanye mi se ka ke demena mi se ka ke yiriwala mi se ka ke nyetala ani bengana Mali ani la Guinée ani nyonche adolenda machila ka fo o badinya tama sirawu ani o hakili nyuma o madamna bi kabini anga jamano be independence ta dama dogala kene kan kabini independence ta kuma anga masake folo beno kan min ye Modibo Keita ye ani Lagine masake folo Ahmed Sékou Touré olu beno kan to ka yere do be ikado ala ni to kan vorasa hali minu makala lu ba do ka fo Mali ani Lagine olu koni nye ikado dusukun flade hadamade farkulu kilen ngono o kore mu ye jamana yi ikado nyonga anu ka miri nu ka kina bele jile kile demew o chaman de mana Mali ani Lagine ni nyonje ka damene Modibo Keita kile la kana Musa Traoré kile la kasi président laba mi ni okunye aywa atode Ibn Boubacar Keita Mali Lagine amadeli ka jenga abadani jamana flani nyonje deme laba mba hakili jigala domi banajugu bado damene na Guinée enfin en tout cas qu'on a bana nunu ngoni boro o fanvelo de la mi nye nunti bana nye ni aywa juluk mi bo hadama de nuni adafe Ebola akara sram nye fem baye nye jamana bela jile la nye jamana bela jile aka datu Lagine ku Lagine kaka na bo katu ka dugula to bu jamana ko nde yaro lubi sira ka foka tuti Mali kilinde aka dale hanna sorla Ebola be Lagine Mali ma datu adu ngunu barka bona ko sobe mais ni ba jira ka fo Mali ni Lagine o chabi chugumi kabini dinya kunu go kana blabila alors musake laba flam mimbe no ye dumya ke Lagine ani goita ke ikado Mali kono demsonu ndo sorasi fanga do go natabe u fana keleme ku bamba yin kumba bala ni ye farafina jamano takalaje jamana minnu bi kwaji dala ni uni Mali ka suru walma Mali mugo bi se ka si u ka kwaji dangandama iba ka fo Sénégal Kodowari fo Lomé wala walma fo Benin ni jamana nunu ikado nunu de korolenye Mali ka mina umbina batubaw na kajige olu ka dangandala anga mobulu butu takana mais ni jamana mbele jile ni Mali ka jan muna Mali ani Guinée Conakry ti gerenywana u ka danganda minnu be kwaji babe ikado minnu ka tabo kele ayoro adanga asra ka suru Mali la Mali li Bamako ni Conakry ka suru ka temeni duku kofole mbeka alors gela chama de kumbala folo sra ko gela be ani pori yere ni minnu nana abochugo na nachugo o gela kumbe sebenfura ko ni fenchama ngumbe mais je crois que cette fois-ci familial badikara sabla Mali ministre ma kono do fu ministre tan o be de dara nyanga kata Lagine koro de fenwo fen ni aywa mogo bise ka sama kana Mali wal ma kana Lagine jamana flenga franyanga au delà ministre c'est-à-dire que ni énergie ministre ani Lagine ka énergie ministre en dehors ara contre ba mingara olubi nyanye kapuma nyanye nebe ni mbara inde ka Mali kono ni mbara inde ba on va faire on va faire kanige ou benuka aywa danga untara ou ka directeur général ou ka service ba minumbe par exemple le ministère de la santé kanam directeur kumbe INPC directeur kumbe alors en plus minye aywa CMS directeur kumbe nyere denge minye aywa Ishaka Kone nunu bekmbe kene ka kafaru ka ministre ka no ministre de la santé jaminatu ni mbajira ka fo jongwala ko in ferle kundu domaine B ni nafa bala domaine B na kanga yirwa Mali Lagine che ni bela jile ministre kumbe yaro Mali gouvernement na fore ko ministre tanvar la nyanga kata yoromi
jokalo ba dira k'a fɔ hakaja o ko kun ye a wasabako ye. Alors délégation ɲɛma kun bɛ Mali ministre des affaires étrangères bolo ale de kun ye délégation ɲɛma ye. Je crois que il paraît qu'il taara même un vol présidentiel ou non ma taa vol kelen na an taara Skia la a Skia Sky on taara Sky la. Alors olu taara président ka avion na te koyima. Alors maintenant ouverture do ministre fila min n'olu de kun ye Laginɛ délégation ɲɛma o kun y'o ka ministre des affaires étrangères Kuyate Mali délégation ɲɛma kun ye ministre des affaires étrangères Ablaye Diop an ɲɔgɔn kun bɛ hôtel ba dɔ la hôtel in bɛ Kwaji da la donc nakun ye min ye hakilinaw ye min ye olu fɔra tile fila baara min ye technicien ye u ka jateminɛ kɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ Mali b'a ta fɔ Laginɛ b'a fɔ Mali b'a ta fɔ Laginɛ b'a fɔ min ni min kan ka kɛ min ni min kan ka fɔ min ni min kan ka bolonabila. Alors vraiment ça a été formidable tile fila baara in technicien ma to kɔ bien vrai que ministre tɔw olu n'u ministre ɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn yew ni fɛnw kɛra kunbɛnw kɛra bolonabila sɛbɛnw kɛra bɛnkan caman kɛra. En dehors de tout ça ne ye min jateminɛ u bi jamana o jamana fɔ farafina se min bɛ Laginɛ ye a t'o jamana ye et sur tous les plans dans tous les domaines. Nka ne bɛ n yɛrɛ ɲininka mun ye Laginɛ kɛ nin kɛcogo in na politique do wa mɔgɔw yɛrɛ kɛcogo do wa Laginɛka yɛrɛ kɛcogo do wa je ne comprends pas. Ne ko kɛrɛfɛ n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn c'est-à-dire ala hinɛna nin jamana in na k'a kɛ nɛɛma jamana sa kalo 12 ji bɛ suru ye i b'a fɔ ko kɔrɔ bɛ cogo min u yɛrɛ ka lakalila ani dɔnnikɛlaw ka lakalila i b'i miiri dugukolo jukɔrɔma fɛn fɛn o fɛn n'a bɛ diɲɛ na ko maanifin bɛ girin a nɔfɛ ani bɛɛ bɛ Laginɛ bauxite le fer diamant marjanɛ pétrole diɲɛ fɛn bɛɛ b'u ka dugukolo jukɔrɔ ala hinɛ ne du la koyi pour que k'a jirila k'a fɔ Laginɛ ye jamana ye hinɛ ala ka hinɛ bonyana jamana min kan ne jatigikɛ ko ma ne ko ma ko mais aw ka nin vraiment votre pays là parce que an ye ta tile fila min n'an y'a si ye don o don sa bɛ na mais ne ko aw ka samiya tɛ ban ko non olu ka samiya kɔni ye san waati bɛɛ de san min ni waati min sa kɔnɔ ni sa tɛna o de ka dɔgɔ a ne ko kuma ko diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yan. A ko non mais en réalité Laginɛka filɛ nin ye bon sɛnɛko ninnu ni fɛnw d'u ka ba ye a ne ko la hawla wala quwwata illa billah n ko bɛ se ka kɛ cogo di a ko n b'o de f'i ye dɛ malo wo fɛn u ka dunfɛn fɛn o fɛn u b'a bɛɛ san ka bɔ jamana kɔ ka na a ko ne to u ka dugukolo c'est-à-dire que nafa ni fanga min b'u ka dugukolo la a ko e jɔlen filɛ yɔrɔ min dugukolo sanfɛ n'i mɛnna dɔɔnin ni min cogo dɔ i bɛ falen ne ko kuma n ko sumaya da ye o dugukolo ta ye mais je te jure a ko Laginɛ nɛɛma de bɛ yan hɛrɛ de bɛ yan bon ne ko mais n ko mun bɛna nin a ko non ni u ka jamana mɔɔw ta k'a lajɛ minnu kan ka ci kɛ minnu kun bɛ ci kɛ fɔlɔ-fɔlɔ n'o ye Maninga ni Susu ani siya wɛrɛ minnu bɛ olu caman ɲɛsinnen bɛ sanuko de ma parce que sanu dingɛ ni sanu kɔlɔ de bɛ fa bɛɛ fɛ donc olu bɛɛ lajɛlen bɛɛ bana sɛnɛ ma k'i ɲɛsin sanu ɲini ma sabula wari ka teli nafolo b'a la. Alors n ko mais de l'autre côté vers le Fouta fulaw ni ayiwa siya tɔ minnu bɛ yen non et c'est des commerçants c'est des hommes d'affaires donc Laginɛ tilacogo filɛ nin ye mais en réalité k'a fɔ sɛnɛ bon i b'a ye a ma don ba la kosɛbɛ maa min ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ma kosɛbɛ Laginɛ a ka dɔgɔ mais ala dun ye dugukolo barikama d'u ma dugukolo hinɛ ka bon kosɛbɛ. Alors ça c'était une petite parenthèse k'a yirila dɔrɔn k'a fɔ Laginɛ ala kɛlen bɛ ka hɛrɛba k'u ye la preuve vraiment u ni Mali ka nin ɲɔgɔn ye ko dɔw fɔra a kɔnɔ n'a fɔra i dabali bɛ ban misali ne e ye Maliyɛn diko diplôme b'e bolo i kalannen don ne taara Conakry
n'i taara sɔrɔ u ka fonction publique concours bɛ yen malien papier de b'i bolo e bɛ se k'i présenter i b'i présenter à concours la n'i passera fana i b'i ta fonction publique la directement vice versa tu as vu la coopération Mali-Guinée ala ni fanga ni barika min donna an na c'est-à-dire k'a f'i ye dɔrɔn Mali ni Laginɛ jamana kelen de don Guinée tɛ se k'a fɔ ne ma Laginɛ ko ne ye malien ye a tɛ se il n'a pas le droit droit t'an anw maliyɛnw fana bolo k'a fɔ Mali kɔnɔ ko e ye Laginɛka de ye tɛ malien ye o droit t'an bolo hali vote hali présidentsigi u bɛ se ka vote kɛ malien bɛ se ka voter Laginɛ Guinée bɛ se ka voter Mali kɔnɔ ça c'est les accords hein alors mieux c'est-à-dire n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn c'est-à-dire bolonɔbila sɛbɛn minnu kɛra n bɔra k'a la kumabaw de f'i ye n'i ye kojugu kɛ Mali kɔnɔ yan yarɔ an ka politikiman dɔw bolilen bɛ ka taa Côte d'Ivoire i bolo tɛ se ka da u kan u tɛ se ka taa minɛ mais ni u kun taara Conakry de u bɛ kabini Mali b'a fɔ ko karisa bɛ Conakry u b'a minɛ k'a don kaso la o yɔrɔ bɛɛ k'a tɛgɛ fila siri ka n'a di Mali ma fɔ yan vice versa n'i ye kojugu kɛ Laginɛ fana i b'o la ka na Mali kɔnɔ k'i bɛ n'i dɔgɔya Mali b'i minɛ kɔki ka t'i di Laginɛkaw ma ça c'est ministre ni ayiwa faama minnu dara u bɛna min kan nin bɛɛ b'a la min ka diya bɛɛ ye n y'a ye 9e commission mixte Mali-Guinée bolofara cakɛda fɛn o fɛn bi yan n'o bɛ sɔrɔ bosoli kofɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ chambre de commerce conseil malien des chargeurs le patronat les transporteurs ainsi de suite c'est-à-dire que association faîtière fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛ jago de kɛ walima u bɛ julaya kɛ walima wari ɲini yɔrɔ don nin bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ président tun bɛ kɛnɛ kan a kun ye mun ye jago kɛbaw Laginɛ ko Mali Laginɛ bɛɛ n'a kan désormais an ka minɛn bɛɛ ka na Conakry port la port tun ma labɛn n'i taara minɛn ka bɔ bateau kɔnɔ ka se a seyɔrɔ la a bɛ waati jan ta minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ bateau décharger walima bateau yɛrɛ kan ka bɛlɛn danga minnu na Laginɛ vraiment u y'u se kɛ sabula u ye danganda belebele labɛn maa si ka minɛn tɛ bɔ yen Mali kɔ kelen ni minɛn fana taara Laginɛ problème ye min ye bi u bɛ sira dilan de la ka bɔ yan an filɛ quartier jumɛn na Titibugu ka bɔ nin quartier in na k'a fɔ k'i bɛ taa Bamakɔ Arahida la tu fais 2 heures 3 heures de temps embouteillage ma sama i tuni ne ye ɲininkali kɛ ko non u bɔra ka dugu yɛrɛ de dilan c'est à dire que sira belebele autoroute u bɔra k'olu dilan donc déviation de kelen don sa mobili bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen kan n ko n y'o faamu alors Mali camion n'u kun taara ka se ka bɔ port kɔnɔ ka sira sɔrɔ k'u bɛna Mali la u bɛ se ka tile kelen kɛ u bɛ tile fila kɛ u tɛ se ka b'u nɔ na donc u ye goudron kura dɔ bɔ port la uniquement Mali camion kama an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'i ye muso bugɔ k'a tɛ den wolo i y'a bugɔ k'a tɛ den wolo a ye filaninw wolo n'i m'a to i b'a fa vraiment u ma dan u ma jagokɛbaw jagokɛlaw ni transporteurs ni chargeurs u discutera bon port fɛrɛ ka ca ni minɛnw nana a bɛ jigin a tali k'a labɔ walima ka conteneurs labɔ ka t'u bila camion kɔnɔ a fɛrɛw ni fɛnw u ye jateminɛ kɛ Abidjan ta ani Sénégal ta la u y'o fana jigi hakɛ min ka di Mali jagokɛlaw u y'a jigi k'a bila o prix la m'a da i se transporteurs fana bɛ min nɔfɛ u ka ministre tun bɛ yen olu fana y'o fɔ camion bɛ lafiya sira la cogo min ka na ka bɔ port la directement ka se ka Bamakɔ sira kelen minɛ ka na mobili wɛrɛ tɛ tɛmɛ o sira fɛ ni Mali camion tɛ u y'o sira fana dilanli daminɛ pour une parenthèse Laginɛkaw ka président y'a dɔn fɛn don sɔrɔdasi don port dayɛlɛla ka tila ka hôtel dɔ jɔ port kɔnɔ chauffeur minnu bɛ taa ni camion ye k'u ta u kana si camion kɔnɔ
u kana hinɛtɔ si kɛnɛmanaw ni i k'a dɔn sosow ni fɛnw na u ye hôtel jɔ chambre b'a kɔnɔ donc le temps que i ka camion ka charger i ka bɔ port kɔnɔ siyɔrɔ b'i bolo dumunikɛyɔrɔ b'i bolo saliyɔrɔ b'i bolo koliyɔrɔ b'i bolo c'est-à-dire que u ye baara dafa quoi. Moi j'ai dit que ça c'est extraordinaire. Alors la parenthèse j'ai pas oublié. En rapport in dayɛlɛli la yɔrɔ min dira Mali ma o dayɛlɛlen an dar'o kɛnɛ kan ani chauffeur kan ka taa jigi yɔrɔ minnu na yani camion ka charger an dar'olu lajɛ Laginɛ président de tun bɛ kɛnɛ kan Doumbia. Il est colonel Mamadi Doumbia. C'est un colonel non? Colonel Mamadi Doumbia. Mais non. Mais ça veut dire que tiens quoi. Le président guinéen a oublié k'a fɔ civil ou débat nɔfɛ banabaatɔw banna. Ça veut dire que minnu se ka ko gɛlɛnba kɛ. Le type, c'est-à-dire, ça se comprend, hein? Le président guinéen était tellement content, fier. Il était très content et fier. En tout cas, visite la droite, c'est la cour à la kilomètre nani, Tchaï Kasraka. Billahi lezi. Président Ere Kasraka. Non, comme vous comme nous, quoi, tout comme. Eh! Nous, Basinal, nous, caméraman. Yara on da ku kunye anga émission et diaspora c'est-à-dire malien minnu bɛ Laginɛ on ta ku kunyo ye parce que on ni c'est un président d'état oh Zerana Bulubola bɛ ndole de bois sévère angrina no fait karaba ah non do bi to ala bi ciao ay do ni ga tena sigi fura dama imbo ndeko nenga cameraman ko rengo ndeko anna ku yeni ya ko ay ngo ortemtia ko bien mais on a un problème yémen on n'est pas venu pour ça al na ñeni ville mais am ta bomini ni boro tamulu caméra fa kuna ko ngo ni bi se ka ta neti ta bi nti tasini ne nga sule bon zela kezigi mais mi vie anga fama do be nde to foke non ado mi ni ko daduguma o mbaro kabili fitira do sunana kebi girindi surasiken bi giridi haraba i b'a fɔ ko sokɛ an ka faama dɔw bɛ yen i b'a dɔn Mali ni i ye faamaya daminɛ ka ban i tɛ effort kɛ mobile climatisé bureau climatisé so climatisé alors i k'a dɔn u bɛ taama dɔrɔn ka don bureau kɔnɔ effort foyi tɛ yen donc tulu ni kɛnw nana sigi jan ko directeur ni ayiwa danga minnu bɛ yen ayi a dɔw kɔni f'u ka dulɔkiba bɛ fo nɔfɛ nka an ma foyi y'a la fɔlɔ seyi bien nɛgɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn min ye 9e commission mixte Mali Guinée et franchement il doit avoir un suivi franchement ko k'an ka taa ba la ne ni faama caman kumana au-delà de ça ministre caman bɛ yen ne tun ma deli ka minnu ye ɲɛngwɛn Moribo, lui, je le connais. Moribo Keita, le ministre du Développement rural, je le connais. Il y a plus de 20 ans, je le connais. On a travaillé ensemble au COCAN, au comité, comment on appelle, au comité d'organisation de la Coupe d'Afrique, COCAN, voilà. Ni Moribo, il y a 20 ans. Sinon, je ne pense pas qu'à fond Mali, ministre Warabi, il y a l'autre là aussi que je connais très bien. Nous, on a Barake, le ministre de l'énergie, Lamini. Nous avons Barake, Ikatel, la cabinet Orange, Maké, Orange, Apifama, Ikatel. On a travaillé ensemble. Donc, Bouloudon, Kabo, Djamana. À part ça, le ministre des Finances, le ministre de la Justice, maintenant, je connais, c'est une sœur depuis Ségou, bref, le ministre de la Justice aussi. Vraiment, ça a été une occasion pour moi de connaître nos ministres aussi. Alors, ni ministre Gerlanywana, vraiment c'était pathétique. Ni sojara kosobe, mbe bara minka ka ke, ayi ni sojara ajira ka fo valeur bena. Parce que, ibi jamana mingono ni fama grina ka daika. Tout simplement, comme le président Tété à la Kahinana. Amadou même manivi jadu yerela. Fabi ki nyana ko ere kera fembaye. Mali ministre yo de Kana. Je t'assure. Quand j'ai vu le ministre des Finances, cabinet ala inda madeli ka jolé. Amadeli kene jolé. Ah, go
Ngo Boubacar pas ça. C'est comme ça que je l'appelais, hein. Franchement. Comme j'ai l'habitude de l'appeler à la radio, Ngo Boubacar pas ça. Aïe, elle est là. Non, il n'en revenait pas. Ah, c'est toi, d'abord Edini. Non. C'était super, c'était vraiment formidable. Le ministre de la Justice, Kasoge, il y a le bébé Sranye. Kabini, il m'a Kasoge Renya, Abikinyako, il est menaçant, il est sévère. Mais en réalité, mais non, mais pas du tout. Mais le ministre Kasoge, Bim Malouya, Hali, non, c'est-à-dire, moi, quoi. Moi, je le connais il y a longtemps. Il y a très très longtemps, Kabini Ambe Koldien la Misra. Depuis après ça, moi, je ne l'avais jamais. M'a délicaté. À quel ministre il y a une maille? Ah, c'est comme ça que je l'appelais. Comme monsieur le ministre. On est donné il m'a regardé à côté de ah non, il n'arrivait pas. À quoi, mais c'est pas possible. On a sympathisé. Vraiment, en bouffe, où y a un bara jadouana, où y a un moulo korota, où y a un bounya, où y a un nyanga. Un animateur de radio. Bounya dayoui. Fama qui tey togama ka dirila ka fo karse baraka bara minga nin kadanye walma ndela ki lame walma yika maka nyame abi dofra e ka dusuka abi dofra ka keweleka akorate ki kan galote kede ay mais ça montre que parce que les ministres font avoir flâner ba so andela ka kuma nyuma fuka andela ka kuma jugu fuka au fait a nga bara invité donala dobe kuma nyuma se bambo kala donala dobe kuma jugu fambo kala au fait c'est ça mais le fait que ere ba don ebe radio libre ni do de la jaja barka bu radio la jaja ere makabita rojan abi dofara ika galbu ka abi dofara dusuka abi dofara ika alors ika baratali bala. C'était vraiment super. Au-delà de ça, il y avait beaucoup d'opérateurs économiques. Ni ma ni kibi inyi betoko imana daura mi oto be ki jouer. La chambre de commerce, le Conseil malien des chargeurs, les transporteurs, le patronat. Bref, Nimbapmbi. Alors, il y avait Segouba Kandja Kouyaté. La Guinée-Coque a donné de la Segouba Kandja Kouyaté. Oui, oui. Alors que le port d'Aïlali, là, après le discours, Segouba Kandja Kouyaté a eu perna Kouka présent Ka Passada. Onga Moyo. Il va donc Koudmatuko Anga Yugarameona. Ou ya Djanza Kenaka. Bon, ça c'est une petite parenthèse. Ouatibituko Mandofo. Bref, c'était vraiment super. Ministre Oukmbe, hôtel, quel hôtel encore? J'ai oublié le nom. En tout cas, les opérateurs économiques, hôtel Kalimuna. En logé le Kundo, c'est d'un président à l'école résidence là au Kadini hôtelier. Wallahi, Maman Chérif Aïdara Kassou, Konakri, à Kadini hôtelier. Il y a plus de 16 véhicules. Mobile Minjo les Medokana Nakacha Mobile Taniwore. Il y a une piscine. Il y a tout un arsenal de personnel. Il y a des chauffeurs, il y a des cuisiniers, il y a des boys, il y a des gardiens. Ni kotandron, paf, double bar tobina. Et va vous gobenna. Nous tinyinika. Non, c'est super. Vraiment, la Guinée-Conakry, vraiment, Dieu merci, c'était vraiment super. Nego krafe nyamade. Mi 9e commission mixte Mali-Guinée. I k'a dɔn baaraw nana kuncɛ tile 2 baara tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn an bɛ hôtel min na u ye invitation belebeleba kɛ jardin kɔnɔ au bord de l'océan wala kwaji dayɛrɛ la wala an jɔlen hôtel in kɔnɔ fo kwaji ji bɛ to ka pan kana k'an ka fɔ ko ala kwaji kɛra nga ala de ye nin jamana in nɛma alors i k'a dɔn wulada fɛ vers les 19h an ye fitiri sali min ye Sekou Bembeya le Bembeya Jazz National de Guinée ou yo orchestre dafali de wala ama to minnu be en tout cas to minnu be ya avait Sekou Bembeya ani kelengeleni minnu tora Bembeya Jazz kɔfɛ olu de nana ɲɛnajɛ kwaji dala alors Bembeya Jazz ka répertoire u ye dɔnkili caman da en dehors de ça Sekou Bembeya on se connaît très bien Sekou Bembeya nani ay nani min kɛ Mali kɔnɔ n'a hakili b'a la o sanna je l'ai invité à la radio Jakafoy et sur Africa Télévision.
Et quand il m'a vu, il était très content. Non. Donc, ni matani Bamakote, ah, on se goube mer. On kora krenge. Mais à koroka namandi. Wallah, à koroka namandi. Bref, alors, c'était vraiment bien. Vive la coopération Mali-Guinée. Si ça m'y on tora au de Djagokela ou ye. Djagokela ko nafa, transporteur ko nafa. Opérateur économique ko nafa. Nafa bekone duruma. Maintenant, toi, tu as Mali, transporteur ni Djagokela ou Conakry, et kardon ou ka porin de matrafa. Mina ambe dugu la nga yen bebla beka yelama Conakry a songo kadi alors laydu chaman dara hali ka bo Conakry kana Bamako sira yoro do be minu mani o laydu betara mi ñoo glalier ka bonya o laydu betara laydu were fana tara o de ka terrain bo Conakry kana fo Bamako ya o be laydu tara ala ka time abiken nafa bay Malima abiken nafa bay Guinée Conakry ma nego krafe anta ku kunyeni la Guinée je crois que en la puma ba kunyeni don wera ananda do misenuna ikado wati kuro kama anyanto la Guinée ikado anye kibara soro chambre commerciale président de afon Youssouf Bachil minye lalesha asuko fari kwa fatura alaka hinana alaka yafa kama lalesha ambado apumbe chambre la je crois elle était 3e 4e vice-président de la chambre commerciale d'industrie du Mali Djagokela Badou nafolotiki kundu lele cha sko fari abisan la modobo anine gerla nyona o dele nye musuindo angani yakunkai parce que anamade ni manga na nyumando walma ma nyumando na turaka gere nyona doro iba juwe alaka hinana alaka yafa kama onga lagineta make Djagokelo ma here baye sabla ambo lagine klef la clé ça va chambre de commerce président Youssouf Bachil aminena aminena mina kuna fo du sebon chama nyafo o Youssouf Bachil kani kibaru ya apmbe daw kono abini ka sangilembo kabini transition nana kuma be iba kuma me $70 iba kuma me radio $. Munde fora jalaki sebe ani jalaki min bine do aka en tout cas on yemi ngala o deye banajugu mi na kunye diɲɛ bɛɛ lajɛlen datugu n'o ye covid-19 ye Mali ye wari kasabi dɔ ta cakɛda minnu bɛ yen waasa dɛmɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ miliyari 50 sefa wari a b'o bɔ miliyari 50 a wari kalifalen kun don primature de la fulakɛ bilen ka yɔrɔ la alors dɔgɔtɔrɔsow b'a la cakɛda camanba de b'a la wari tara ka di minnu ma u ka baara kɛ ka dɛmɛ kɛ mɔgɔw bɛ se ka kisi covid-19 ma cogo min mais chambre de commerce et d'industrie du Mali kalifa min kɛra ale ma o de ye maski min bɛ don nu ni da la k'u kana n'o miliyɔn 2 miliyɔn 20 ye k'o sa joona ka na n'a ye a don y'a sɔrɔ sini datugura jamana ba fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ datugulen don n'a hakili b'a la hali avion ko tɛ taa bilen diɲɛ bɛɛ datugulen kun don maa si tɛ bɔ waati yɛrɛ kɛra an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ à partir de 21h maa dɔ 22h maa si tɛ bɔ kɛnɛma a kɛra i bɛ ka tile la o waati de don chambre de commerce miliyɔn 25 miliyari 25 a sagafurula miliyari 15 a fɔra k'o ka di usine tigiw ni juraba minnu bɛ yen n'olu ka baara ye minanta ye ka na wari in ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ sabula baara bɛɛ jɔlen don sanni feere jɔlen don u tɛ se ka bɔ ka taa jamana kɔ kan u tɛ se ka foyi kɛ miliyari 10 ni kɛlɛ b'o den nɔfɛ an fɛ ni jamana kelen bɛ ka jalaki bi chambre de commerce président kan o miliyari 10 dɛ problème b'o den nɔfɛ a fɔra ko ka taa masque de san masque 2 miliyɔn 20 bon ni ye jalaki sɛbɛ ta k'a lajɛ nin de don miliyɔn 300 ni kɔ n b'a dɔn miliyɔn 500 ni kɔ ka taa se wari dɔ bɛ yen o kun kan ka sara yarɔ ni contrat dir'i ma k'i kana ni fɛn dɔ ye wajibi don i ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ sara impôt la i ka taa droit d'enregistrement ninnu sara
i b'a ye k'a fɔ jalaki bɛ ninnu de nɔfɛ sinon k'a fɔ yɛrɛ de ko wari yɛrɛ dunna Yusufu Bacili fɛ non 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 parce que sɛbɛnw mana fɔ dɔrɔn mɔgɔw t'a faamuya. Le droit d'enregistrement ça n'a pas été effectif. Quand le contrat a été alors attribué à la chambre de commerce, il y a une wari kun kan ka ta fɛn dɔ ni fɛn dɔw kun kan ka kɛ o ye jalaki sɛbɛn ye mais anw ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na n ye min ɲininka n n'o fɔ la personne me dit que c'est vrai mais a donnama in kama jalaki ni minnu bɛ sɛbɛn kɔnɔ jalaki fɛn minnu bɛ sɛbɛn kɔnɔ ani kuma minnu fɔlen don n'i y'a jateminɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ en temps normal jalaki don mais ko in bɛ kɛ don min wari bɔli ni fɛn ma sara a la sabula a don urgence bɛ yen jamana de y'a ɲini teliyala fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ masque miliyarden miliyɔn 20 in bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na n'i tun ko k'i bɛ taa sira tilennenw ni sira fɛnw fɛ a wari sɔrɔli i bɛ kalo 2 kalo 3 kɛ o dun b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra jamana kɔnɔ donc jamana yɛrɛ de laban ye yamaruya di kɛ k'a fɔ sira minnu bɛ yen n'o ye sariya sɛbɛnw ye pan ka kɛ o kunna waasa wari ka sɔrɔ joona jalaki sɛbɛn ye nin de dɛ anw ye ɲininkali kɛ min fɔra n ye avocat ni fɛn fɛn effectivement c'est ça le droit d'enregistrement million 30 wa m'a dɔn million 37 millions quelque chose comme ça wari a ma enregistré c'est à dire contrat dilé a ma taa enregistré impôt la o ye jalaki ba de ye a bɛ maa don kaso la o fana ma kɛ mun na a waati ni k'i b'o o bɛɛ kɛ ka munumunu salon ni fɛnw kɛ waati bi sago sabula wari di ani ka taa minan san ka na avion ka na ni minan ye fo Bamakɔ a ma tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan donc voilà le problème mais sariyatigiw fɛ anw de sariya dɔnbaa ye an ma sariya kalan an kɔni ye kunfɛ kuma min mɛn o ye nin ye sariyatigiw kɔni ye Yusufu wele a kɛra tarata tɛmɛnen a welela pôle économique k'u mago b'a la a kana a ka secrétaire général ani min bɛ wariso kunna comptable o bɛna ɲininkali kɛ k'a ɲɛdɔn mais nin bɛɛ ju sɔrɔla a bɛ ne ka san damadɔ bɔ vérificateur général de taara nin sɛbɛn ninnu lajɛ ka taa jateminɛ kɛ contrat ko in ni wariko in kɛcogo la o de nana ni fili ninnu jira k'a fɔ ko ni fili bɛ yen ni fili bɛ yen donc n'o fili ni fili bɛ yen vérificateur y'a fɔ wajibi don sariyatigiw k'a wele k'a ɲininka ni bɔda ma sɔrɔ a se bɛ sariyatigiw y'a yamaruya b'u bolo k'u ka baara kɛ u b'a fɛ cogo min na u b'a kɛ ten anw tɛ ka fɛn b'o la k'a fɔ nkalon don tiɲɛ don an tɛ fɛn dɔw la sariyako don mais an bɛ min ni min dɔn de gauche à droite o ye nin ye donc Yusufu Bacili wele u maa 3 u y'u ɲininka sɔgɔmada fɛ u ko non k'u ka to yen k'u laban k'u bɛ si han ko n'u sira juge min kiiritigɛla min kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o nana u n'o bɛ kuma dugusɛjɛ o nanen u n'o kumalen min ko ko non k'u tɛ taa so mandat de dépôt o de tɛ mandat de dépôt kɔni cogo cogo y'i diya i bɛ se k'o fɔ tubabukan de don nka bamanankan kɔni min ye an b'i minɛ k'i don kaso la parce que n'i bɛ kasoba kɔni kɔnɔ i minɛ na ka don kaso la et voilà le problème donc Mali julaw ani Mali jagokɛlaw n b'a dɔn bɛɛ bɛ girin la bi bɛɛ bɛ girin la bɛɛ hakilina ye kelen ye ko in kɔni bɛ ɲɛnabɔ cogo min k'a walawala waasa kiiritigɛlaw bɛ se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ jalaki walima jo bɛ nin yɔrɔ in na o ɲɛ kan ka se ka ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ala k'an ni silamɛw kisi kaso ni ala y'i d'a kama i tɛ taa k'a da ala k'an bɛɛ kisi a ma dagaw kɛrɛfɛ an bɛ bi ta bila waati bi ne ka an da an dɛgɛ ma an bɛ bi ta bila awayi ni Abdu a dafara koyi fo ka miniti 10 ɲɛ la kan jɛmukan ni n'a ka di dɔrɔn a bɛ ban joona i ɲɛna alors an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ k'a dɔn waati cogoya kama an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye texte Bibi Diji Papi texte voilà en principe je crois que il a a bɛ dugu la nka a kelen bɛ ka fɔli dumanw labɛn k'olu sogolo ɲɔgɔn kan
je crois que olu bɛ ayiwa Sidi bolo nɛgɛw ani fiɲɛ tulukala tun bɛ Sidi ko bolo k'an kɔlɔsi bɔda la min ye Bayo ye k'an dɛmɛ jɛmukan in i k'a dɔn a taacogo ɲuman na Abdou Touré ka tila k'an Facebook Abdou Touré an bɛ foli tani kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma minnu bara k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jɛmukan in k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma Daba Tunkara sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan k'a ma ko Daba ka kɔlɔsili nka bi ta kun ye Daba ye min y'a ɲɛna Conakry salam